Foloni waliɲumano an b'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na bi ye araba ye février kalo tile fɔlɔ san 2023 ye an ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga farafinna keleya tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Union africaine olu ka délégation ale y'olu bisimila a fɛ primature la u ye kumaɲɔgɔnya kɛ an bɛna an da don la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan min ye Burkina premier ministre ale fɛnɛ kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la ani dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga o fɛnɛ ye kumaɲɔgɔnya kɛ an bɛna an da don o fɛnɛ la an ka walawalali kɔnɔna la Allemagne olu ka ministre min n'o o b'u ka finitigilakaw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kan ale ye laseli kɛ ka bɛn n'u ka finitigilaka minnu bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu ka kibaruya ye an bɛna don n'o ye walawalali fɛnɛ kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'a ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga ale ye jɛkulu min ni o bɔra farafinna keleya tɔnba n'a bɛ fɔ o ma ko Union africaine ka se ka olu bisimila minɛ n'o ye a yɛrɛ dagayɔrɔ la primature kɔnɔna la ka bɛn ni tɛnɛndon ye janvier kalo tile 30 san 2023 dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga a kɔni ye nin délégation n'o ye Union africaine ye ni n'a ɲɛminɛlen bɛ u ka président de la commission n'o ye Musa Faki Mahamat ye nka u ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa u ye u da don fɛn caman na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma minnu bolila mun kan o de ye ka bɛn ni cɛmancɛla fanga o yɛrɛ kɔni dala bɛ se ka lakuru cogoya min na dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga a y'a jira k'a fɔ cɛmancɛla fanga anw ka jamana kɔnɔna la ayiwa k'a ye k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen baara kan ka ɲɛsin n'o ye kalafili dɔrɔn yɛrɛ ma ayiwa ale kɔni hakilila to o ye bari ka d'a kan jamana in san 30 an bɛ yan nɔ kalafiliw bɛ kɛ gɛlɛya minnu bɛ anw kan ayiwa kalafili ninnu ma se ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni bali ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan a ko ni fɛɛrɛ b'ale la sisan basigibaliya min n'o o bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa fɛɛrɛ de kan ka se ka sɔrɔ o la yaasa bɛn ni keleya ale ni basigi o bɛ se ka na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na nka maa min nana n'o ye Union africaine yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Mahamat Faki ale yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmaaw ka se ka u wele min ye kumaɲɔgɔnya ye o ka kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma sɛbɛn min ni a bɛ fɔ o ma ko accord pour la paix maa minnu b'o olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya min na. min ye Burkina premier ministre ye ale fɛnɛ nana taama la an ka jamana kɔnɔna la taama min ni a bɛ kɛ ni sigiɲɔgɔnya taama ye ka tila k'a kɛ n'o ye baarakɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni taama ye bon taama ninnu fɛnɛ kɔnɔna la a ye a laɲini k'a fɔ bi donna nataw la tuguni ayiwa min ye a bɛ fɔ mun ma ko fédération n'o ye ka se ka Burkina Faso ale ni Mali ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jamanaba kelen ye e ko o baaraw o fɛnɛ tɛ se ka labɛn donna nataw la nka ka b'o la a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na an nalen bɛ de yaasa min ye ka se ka Mali ye misali minnu yira diɲɛ kɔnɔ wa yaasa banbaci kɛlɛ la fo ka taa se ani a ka maracogo olu taabolo la ka bɛn ni cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ye olu nana ka se ka olu lajɛ ka kɛ misali ye min ni olu yɛrɛ b'a fɛ ka taa sigi o kan Burkina Faso. ka bɔ la Allemagne olu ka ministre min ka baara bɛnnen b'u ka finitigilakaw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma u ka finitigilakaw minnu bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Mali la ni olu yɛrɛ kɔni kan ka to yan nɔ ka taa bila fɔ mai kalo san 2024 yɛrɛ kɔni na a y'a jira k'a fɔ olu ka toli yan nɔ e ko a tɛna kɛ warilacɛn ani ko caman yɛrɛ kɔni ye wa bari ka d'a kan min ye jamana ɲɛmaaw ye Mali kɔnɔ yan nɔ olu kelen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to Allemagne olu ka pankuru n'a bɛ fɔ minnu ma ko drone olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka wuli ka yala min kɛ o baara kuma min kɔni fɔra ayiwa Allemagne ministre min ka baara bɛnnen bɛ u ka finitigilakaw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ kɔni kun ko ale bɛna taama la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka yanni o cɛ waati min kɔni dira u ma n'o ye mai kalo san 2024 ye ale ka laɲini ye min ye ka se k'a ka finitigilaka fɛn fɛn bɛ Mali la nɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ a kɔnɔ min n'a bɛ t'i jɔ finitigilaka 1000 ani maa 100 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la. ka b'o la an bɛ ti an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benin kalanso dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ banbaci walekɛbaw olu taara ka taa tasuma yɛrɛ kɔni don olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la a kɛra ka bɛn ni tɛnɛndon ka taa bila talata don yɛrɛ kɔni su la dugu min n'o ye Bani Kowara i b'a ye nin ye maa minnu ka baara ye banbaciw don u kɔni u ko bugunatigɛ ma se ka dɔn nka baara ninnu kɔnɔna la u ye kalankaramɔgɔ dɔ yɛrɛ fɛnɛ ka bolimafɛn n'o ye mobili ye k'o fɛnɛ jeni nka dugutigi ale nana yaasa ka se ka dɛmɛ don kalanso ani kalankaramɔgɔ yɛrɛ kɔni ma u ye dankari kɛ o yɛrɛ kɔni
kɔni fɛnɛ nina ka bɔ yen an bɛ taa Turki jamana kan olu ka jamana ɲɛma a y'a yira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma min bɛ yen nɔ n'o ye Emmanuel Macron ayiwa a kɔni tɛ jamana ɲɛmaya ale yɛrɛ kɔni man ka k'a ye fiyewu bari ka d'a kan jamana ɲɛmaya o kɔni o bɛ kun min yɛrɛ kɔni ko fɔ ni o ye danaya ale ni hɔrɔnya e ko o bɛ Faransi jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni la wa i b'a ye k'a fɔ a ka kuma la a ko Mali o kɔni tilala Faransi la kaban Burkina o ye Faransi gɛn nka ale kɔni b'a dɔn jamana min bɛna da olu bɛɛ lajɛlen kan min ye ka Faransi gɛn ko o bɛna kɛ Togo jamana ye. An bɛ taa Brésil olu ka jamana ɲɛma Lula ale kɔni ye a yira k'a fɔ min ye kɛlɛkɛminɛ ye fo ka taa se chariw ma ayiwa o min ni o kan ka di Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa ni o kɛra Allemagne jamana yɛrɛ kɔni fɛ ka ɲini Brésil fɛ ayiwa Lula ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu tɛna kɛ bi u tɛna kɛ sini nka ka b'o la min ye Alberto Fernandez ye ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yira k'a fɔ Argentine nin tɛna don nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na a tɛ Russie ka ko la a tɛ min ye Ukraine yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka ko la olu bɛ to u damana o kɛra don min na ayiwa u bɛɛ bɛ tali kɛ ka ɲɛsin n'o ye kɛlɛkɛminɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ka doni ka taa di Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa min ye Brésil fo ka taa se Argentine ma olu y'a yira k'a fɔ olu ka bolominɛ kelen o tɛ cɛ ka taa di Ukraine ma k'u ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin kɛlɛ min bɛ sen na n'o ye Russie jamana ale ni Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi n'o ye don kibaruw la tuguɲɔgɔn min na b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi ka diɲɛ ninnu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ